muso ake to e ka tɛmɛ cɛkɔrɔba hali kan fo ko k'e fo wa e ka foli juru dɔ de bɛ ne na n'i bɛ kuma maaw fɛ maaw ɲɛda lajɛ i ka sɔrɔ ka kuma ne bɛ mun de fɔ e ɲɛda k'i ɲɛda ne ka mun de k'a la i si lajɛ kɛ hali ni n t'i fa bɔ i kɔni b'a dɔn n ka kɔrɔ i ye o e ka kɔrɔya nafa dɔ de bɛ ne kan ou bien ni e kɛra ne fa ye o de nafa dɔ bɛ ne kan i ye ne fa fila ye nin ye ne fa o tɛ kelen ye dɛ kana fɔ k'i bɛ ne fa comparer i kuma cogo dɔn dɛ k'an kuma cogo dɔn o tuma ne ma kuma cogo dɔn e bɛna mun de kɛ ne na ne ma kuma cogo dɔn e bɛna mun de kɛ ne na n tɛ dan ka kuma cogo dɔn i sigi n'a burutɔ i bolo la walayi boso yɛrɛ de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la bilayi ala e ɲɔgɔnna gardien tɔ ko e bɛ ne dɔn wa walayi ni boso tɛ bi e tun b'a dɔn ko ne ye mɔgɔ min komi i sigilen don daminɛ o de bɛ k'i si dɔrɔn i sigi n'a burutɔ i bolo n nana don boso de nɔfɛ kɛ a bɛ yan a b'a sigi k'a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ n'i ka burutɔ i bolo yen nɔ i t'a ɲɛ i yɛrɛ i t'a ɲɛ mɔgɔ maa n'i ma sa ko bɛɛ juru b'i la dɔnbaliya ye dibi ye nka maa san'i ka jigin i bin yɔrɔ la jigin i talo yɔrɔ la Baba. Uta. E baba. Tiɲɛ yɛrɛ la bɔ wallahi ne tɛ se k'i sara sɔrɔ depuis ne nana e fɛ yan Bamakɔ kɔngɔ ma n sɛgɛn minɔgɔ ma n sɛgɛn wa foyi nɛgɛ ma minɛ k'i ma mun diyan i ye ne kɛ i b'a fɔ i den ala k'a sara i denw yo o bɔra e yɛrɛ de la ka d'a kan i bɛ mɔgɔkɔrɔba bonya min kɛ halisa i cɛsiri a fɛ i ka laɲiniw a bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna nin tɛ foyi ye i segin activité bɛ cogo wallahi an bɛ ala tanu wallahi bon an bɛ an débrouiller dɔɔnin ala yɛrɛ bɛ minɛ la ko nɔ non ayi a bɛ ne bɔ n'ala sɔnna ma i yɛrɛ ka kuma n y'a fɔ n fakɛ ɲɛna bɔ n ka ma ko n'ala ma basi i yɛrɛ bɛ se a ma problème dɔ la problème wa a ma problème foyi dɔ la o tɛ yan nɔ bɔra bon a bɛ moi je pense que a yɛrɛ kan ka sɔrɔ sɔgɔma la papa bon o b'a sɔrɔ a bɔra i b'a sɔrɔ sinon ne min bɛ fɛn la kɔfɛ an ka sɔrɔ a bɛ cɛkɔrɔba ɲuman ko kɔni a se ka taa ne ma se la yan effectivement a bɛ se ka sigi ka taa dɔɔnin ta ka ma présenté ne tɛ fosi Wallah. Manu. Ça va Bozo? Ne bolo mun so wona. Ayi ni ye yuji. Za ka kini su sa. O kɛra bila. Ima siga. Ayi ni tele lajɛ ma journal waati sera. An lɔ bɔ. Ne kun mako bɛ dɔ. E kun mako bɛ ne la.
Walula. Sawa ɲɛfɔ. Ne mun ye n ka musokɔrɔbaw f'i ɲɛna ale de filɛ Bozo, nin y'ale de ye wa? wa e ma y'a ɲɔngiri sisan k'e fo e ma dɔn mɔgɔ ladamunen don wa? Bozo, denmisɛn so sen ka teli nka ni kungo sogo ba da yɔrɔ. Walahi, ne b'a bɔ fɔ ni ne sara nin ka don ne ka du kɔnɔ fu. N'o tɛ ne ɲɛnama ɲɛna ayi fiyewu. Yafa masa fɔ ne mun de kɛ? E ma e n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn na N'a ti ɲɔgɔn dɔn. tiɲɛ la kɔni a ka di ne ka muso min furu Sunani Fakala o de sigilen filɛ ɲɔgɔn kan ne ni kɔni tɛ ne tɛ muso foyi fɛ. Bozo, i bɛ ɲininka n y'a kɛ ka da kun min de kan. mais e ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ ka n'o présenté ne b'a fɔ ko wa e tɛ fɔ furu la e fana ka mun ɲɛɲini bilen. Nin ye dɔgɔyali min da ne ka da la sisan hali maa t'a da i jugu kan. Ko jumɛn? Ko ne ye cɛkɔrɔba langolo ko ne tɛ dɔwɛrɛ ye gardien gansan kɔ. N'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ i kan k'a jate de. Sofiya y'o fɔ wa? A fɔ e ka yafa ma Ala kama ne ko t'a dɔn ko e fa de don. Sofiya ne tɛ dɔn fɔ ne fa don cɛkɔrɔba si tɛ e de kan ka dɔn ka fɔ ko wa mɔgɔkɔrɔba de ka bonya nin o de ye ladamu yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye. Ka jumɛn fɔ ka yafa e ma? E filɛ ka ne fa dɔgɔya mɔgɔ y'a fɔ k'e tɛ walifa dɔgɔya e bɛ sɔn k'i fa ni ba dɔgɔya tantɔ wa? N t'a kɛ tugun. E tɛ jumɛn kɛ tuguni? Wuli ka taa ka bɔ yan taa ka bɔ yan. N ye wula kɔ filɛ nɔ. Ne furubɔlen bɛ fɛ ka ne kɛ dangaden tilen ka dere taa ka bɔ yan. So de chez nous. N ye taa ka bɔ yan o de kɛra nin. N ye téléphone tɛ ka taa ka bɔ yan nin tɛ ne ka taa ka bɔ yan. Ça c'est quoi ça? Ne yafa nka n'i bɛ don furu la a ɲɛɲini fɔlɔ. A tɛ tɛmɛ Ala kan.